Livi, Mumina. Fina ka sabali sa. An ka kɛ sa an fila bɛ sunna o ka bɛn tiɲɛ ma mais kana mɛlɛkɛnin fana kɛ ta sa ni ye denmisɛnnin fitinin a tɛ sunna an fila bɛ sunna kɔngɔ b'a la dumuni dɔ ɲini ka d'a ma. E Tarawele o kuma e yɛrɛ de m'a fɔ ka gɛlɛya ko i t'a fɛ ka daga foyi sigilen tilegan fɛ sunkalo la. Ne y'o fɔ kɛ ne ko n tɛ fɛ ka daga sigi mais ni kɔngɔ b'a la nin fana ko nin y'a kɛ ne silamɛya la a tɛ ka sun. Tarawele a ka ɲi sa nin na an tɛna kɛlɛ o n bɛna fɛn dɔ dilan ka d'a ma. Fɛn dɔ dilan ka d'a ma. Dumuni sisi kasa de bɛ n bolo n ko nin diyanen tɛ a sisi kasa de bɛ. Ayiwa a ka da o ma dɛ. Ali. Sumala tiɲɛna han e tɛ dumuni sumala tiɲɛ n'i ye sumala tiɲɛna tugun. Ali mun kɛra. A bɛ sumala tiɲɛna hɔn a ju n'i ye sumala tiɲɛna n bɛ ci fo y'i faga nka n'i ye sumala tiɲɛna dɛ i y'a mɛn. A ye taa abonné an ka page YouTube n'an ka page Facebook la o la o bɛ yɛlɛ fo k'aw ɲin gasaki ayiwa ni mun yɛlɛla k'i ɲin gasaki o kana ɲinɛ k'i ɲin datugu dɛ sinon soso bɛ k'i ɲin na.